batanu Laila subhanallah wanga alabatu Laila subhanallah wanga kirabalame Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah. Mushahidin al-kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bade teveshir fila lajabaw ala ka kisha naka nema naka barka ala ko kene na ukilingele na bela jelenkan. Maulud 2015 ala sona a fetira Mali fantan nani be akoron ana tlebi bani ana baba aduguba ana dugudeni abugufiye ana warada asanuboro akilingele na bela jelena okama Mayambugu janjigilakaw silame muso munun be olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ basigi ka alakira baka mauludu bangini nisɔndiya kɛ an filɛ nin ye o kɛnɛ in de kan Mali karamɔgɔba caman bɔra u tun bɛ a kɛnɛ in kan nka an bɛna an wasa don an karamɔgɔ Baba Jalo la ani Mohamed Musa Jalo ka bɔ Torokɔrɔbugu olu ye laseli min kɛ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka ni karamɔgɔba fila lamɛn. Fatiha ni salatul Fatiha girinya kama ana jigina cɛ min kan o kadara kama yananga boya ala banga nyini pendama a'udhu billahi minash shaitanir rajim makani makum bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة بركة أجينا تيمينكا او بونيا على بلو او كانو على يورو او دو يورو على في او كهكه انيا ني على في على كاكو كما اكا نجي في انداما aywa ko mauludu na fara ko mauludu oye walanda noman bay oye walanda nemalenye oye walanda dumanye mauludu koro chiba muhammadu kofoli walima chiba bora cheba omununa oluka bara bakele walima chiba bona sanema oluka siranyuma walima Chiba yara jigo sanima atumbi yafa chogoyami atumbe hina chogoyami atumbe fonisire ya ka chogoyami atumbe dimi to ayara la ka sabali chogoyami o la kaleli o de mauludu ye o kuma o ye babu minga nogo dara mantolo karamo ke bora ka fi ye puma kono ko Seydina Abubakar ye cewda Seydina Abubakar ka gerali kirala anaka surunya kirala onaka danaya kirala o de yato ablala cewunye o kuma I yɛrɛ fana ka bila kilela mɔgɔw sanfɛ I ka sɔn kira ye n'i y'a mankutu min mɛn hali ni e ka dɔnni ma s'o ma kana sɔsɔli ko la fala qadra illa duna qadri Muhammadin kadra tɛ sɔrɔ maa si fɛ fo n'i ka kadra singanen don ala kira bolo tazayyanati dunya ala kun ye dunya dilan ɲɛnafin so tun don dunya ɲɛnajɛra ka dunya masiri bi nuri Muhammadin ni kira nɔrɔ ye
o kuma sahabaw ni alakira bɛ kaburu do la don dɔ o bɛ ziyara la k'u to ziyarakɛ la alakira y'i mabɔ jama la a taara i jɔ kɛrɛfɛ riwaya dɔ ko k'a y'a bolo jan a ko Allahumma inni ishtaqtu ila ahbabi ala ne Muhamadu kanuɲɔgɔnw u ɲɛnafin ni u nege bɛ na o fɔra cɛw minnu ɲɛna olu hakili la ko olu ɲɔgɔn tɛ kira kanu na olu hakili la ko olu ɲɔgɔn tɛ kira jɛɲɔgɔnya la Abubakar Sidiki dabali banna nin kuma la ko kira ko k'a teriw ɲɛnafin b'a la a n'a kanuɲɔgɔnw ale Abubakar Sidiki bɛ yen Usmani bɛ yen Talhata bɛ yen Zubairu bɛ yen Saadu bɛ yen Saidu bɛ yen Darahamani bɛ yen Badara Ali bɛ yen kira bɛ se k'a fɔ cogo di k'a kanuɲɔgɔnw ɲɛnafin b'a la kasabo kuma la a gɛrɛla alakira la a ko awa lasna ahbabaka ya rasulallah ala ka danfɛn sugandile kira kuntigi e ko k'i kanubaw ɲɛnafin b'i la o kuma anw ye jumɛn ye anw t'o ye wa a ko la bal antum ashabi aw ye ne jɛɲɔgɔnw ni ne nɔfɛmɔgɔw de n ka sahabaw nka n mago bɛ kanu min na ni n bɛ k'olu nege minɛ nin yɔrɔ in na o tɛ aw la Bakar Sidiki ko o ye jɔnw ye a ko qawmun yatuna ba'di a ko jamakulu dɔw bɛ na ne Muhamadu tile tɛmɛnen kɔ san 800 san 1000 ne tile tɛmɛnen kɔ maa dɔw bɛ na funangɛ kuluw do maa dɔw bɛ na npogotigi kuluw do maa dɔw bɛ na musokɔrɔba kuluw do maa dɔw bɛ na cɛw bɛ na minnu ye layidu ta Ala ye olu ma ne Muhamadu ye u ma ne yebaga ye u tile ma bɛn tile ma yawaddu ahaduhum law ra'awni bimali wa ahli o maa kelen kira tile tɛmɛnen san 1000 kira kanuba dɔ bɛ na n'i ko maa kelen ma ko alakira nana mais a bɛ nin so in de kɔnɔ nin yɔrɔ in na ni maa min b'a fɛ k'a ye biye tigɛ de b'a la a biye bɛ bɛn joli ma i muso i bɛ na n'a ye k'o di biye sara ye i denw i bɛ na n'o ye k'olu di alakira yeli sara ye i ka du n'i ka bitigi i bɛ jɛ o kɔ o bɛɛ bɛ kɛ alakira yeli sara ye wa yeli ko kelen pewu i tɛ fila kɛ ko o don ko maa minnu bɛ na ale Muhamadu kɔfɛ ko olu dɔw bɛ kɛ den tan ni muso tan ni son tan ye u b'a bɛɛ kɛ alakira yeli sara ye wa o jama de filɛ nin ye o jama de filɛ nin ye ka bɔ i ka so kɔnɔ ka tile kuru kɛ basi kɔrɔ funtɛni na ka sɔrɔ i yɛrɛ man kɛnɛ yɛrɛ fari t'a cogo la nka i ye lɛri 4 kɛ funtɛni in na yan ko kira ayi ni karamɔgɔkɛ min bɛ ka wajulu kɛ n'o ma dafa min y'a organiser n'o ma dafa kɛnɛ sigira ko cɛ min tɔgɔ ka fɔ o tɔgɔ ko Kamil munazzahun an sharikin fi mahasini fa jawharul husni fihi ghayru munqasim i b'a sɔrɔ kira o kira bɛ yen ni Ala ye fɛn dɔ d'i ma a y'i ni kira dɔ sɔn kɛ kɛɲɛ o sɔnfɛn na ni Ala ye kadara o kadara di kira min ma i b'a sɔrɔ Ala ye o kira in ɲɔgɔn a ye dɔ wɛrɛ di o tigilama ma nka an kuntigi Muhamadu sɔnfɛn Ala m'a ɲɔgɔn di kira ma a t'a ɲɔgɔn di kira ma o tɛrɛmɛli de fanga bonyana o tɛrɛmɛli de fanga bonyana Ala fɛ fo nabi Musa nana keleya tolo Musa nali kɛra alakira mantonw de ma hɛrɛ ye parce que Musa bɛ fɛn dɔ ɲininkali kɛ Ala la Musa dannen don o kama Ala ye Musa dan k'a ja gɛlɛya Ala ɲininkali la nka a ɲɔgɔn Ala ɲɛsiranya jɔn tɛ yen ne y'a sɛbɛn ne ye ko munna Ala ye nabi Musa kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ a kuma ɲɔgɔn ye ko o don Ala ye dugumakolo maa bɛɛ filɛ a ma dusukun fosi ye dusukun min ni majigin b'a la ka nabi Musa dusukun bɔ o de kama Ala y'a choisi k'a kɛ a kuma ɲɔgɔn ye Musa tun ja jɔlen don Ala ɲininkali la Ala de y'a da o kama nka Ala ɲɛsiranya b'a don Musa tun bɛ siran Ala ɲɛ tolo nabi Musa ko Ala mal farqu bayna al habibi wal kalim
i b'a la ko Muhamadu nga salatu k'a kan i kanuba don sangolo ma da n'ale kɔsɔ tɛ dugumakolo ma da n'ale kɔsɔ tɛ n'ale tɛ ala arsu kun tɛ da aljinɛ tun tɛ da ala ne bɛ fɛ k'a dɔn bisa i ka ne yɛrɛ kibaruya ne Musa min ni e ala bɛ kuma ka sɔrɔ mɛlɛkɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ne ala bɛ kuma ka kiraw fɛ mɛlɛkɛ de bɛ don ala ni kiraw cɛ ka ala ka kuma fɔ kiraw ye ka kiraw yɛrɛ fana ka kuma jaabi ta k'o lase ala ma mais o ma kɛ Musa ni ala cɛ olu ka kuma kun ye direct e bɛ se k'a faamu e ka kan na ko da ni da i b'a faamu cogo min a bɛ f'i ye ten nabi Musa ko ne Musa ni e ala bɛ kuma mais i bɛ ka Muhamadu fɔ ko y'i kanu ɲɔgɔn ye danfara jumɛn bɛ ne Musa ni Muhamadu cɛ a ko fal kalim ya amalu birida maula Musa e danfara ni ciba Muhamadu cɛ danfara o jaabi ka nɔgɔ o jaabi ka di e Musa e de bɛ sira ala ɲɛ fɛn min ka di ala ye k'o kɛ yaasa ala ka sɔn i la ala ka kɛ i fɛ n'o tɛ hali ni adamaden ye ala bato i ka bato bannen ye ala tilala k'i don jahanɛmɛ na sariya la a ma tɔɲɔli kɛ a ma tɔɲɔli kɛ n'a ye ala kutalaw fɛnɛ minɛ k'olu sara kɛ aljinɛ ye a ma tɔɲɔli kɛ ale ta de y'a bɛɛ ye e bɛna commencer sisan ka ala dɔn min ka d'a ye a b'o de kɛ wa n'a ye fɛn min kɛ a t'i kɔfilɛ k'u bɛ n kɔ wa a t'i kɔfilɛ o la ko Musa ka bato kɛ kun ye yaasa a ka point sɔrɔ a ka ala ka jɛn sɔrɔ Musa ko kosɛbɛ o de don n ka zikuru ni n ka sun ni n ka yɛrɛminɛ a bɛɛ kun ye e ala sɔrɔli de i ka jɛn a ko wa ko Muhamadu tite fal habib ya amalu maulahu birida ni mago bɛ alakira la ani e cɛ danfara alakira ka ala min ye alakira dan a ka ala o de bɛ alakira Muhamadu dungo ɲini k'a sago ɲini k'o k'a ye yaasa Muhamadu k'a fɔ ala vraiment n satisfera a ka ɲi e bɛ ka ala jɛn ɲini ala fana bɛ ka dɔ jɛn ɲini Musa ko hali bi kuma walawala ma kuma faamu Musa ma dabɔ ka ala sɛgɛn koyi a y'a dabɔ anw minnu bɛ na n'an b'a fɔ ko kira ko ma se nin ma Musa y'a dabɔ anw de ka kira dɔn dan t'a la tuma dɔ maa dɔ bɛ question poser wajulikɛyɔrɔ a bɛ question poser fɛn min na a yɛrɛ b'a dɔn mais a bɛ question in poser yaasa jama ka se ka faamu sɔrɔ bon Musa ka nin ɲininkali dabɔ kun ye Muhamadu man kan ka u ka kira in valeur dɔn Daramani a ko hali bi ala an faranfasiya a ko Musa ni e mago bɛ ala fɛ kuma la ala ka kuma i fɛ ni o nege bɛ e la e bɛ bɔ i ka so ka kalo kelen kɛ ka dɔgɔkun kelen kɛ kulu yɛlɛnni na ka dɔgɔkun kelen kɛ ka folonw traverseli la ka dɔgɔkun kelen kɛ ka kala foroki ka don tu kɔnɔ ka taa tuuru sina k'i bɛ taa ala kuma ɲɔgɔnya ala kuma ɲɔgɔnya Musa ye nin effort bɛɛ kɛ a ye nin jihadi in bɛɛ kɛ pour que ka taa ala kuma ɲɔgɔnya yɔrɔ a ko mais ni Muhamadu mago bɛ ala la ka kuma ala fɛ a tɛ bɔ a ka so kɔnɔ hali a tɛ seliji ta a n'a muso dalen ye birifini jukɔrɔ ne ala bɛ jigin ka baro kɛ n'a ye sallallahu alayhi wa sallam k'u to birifini jukɔrɔ ani ala bɛ baro kɛ an b'a mɛn ala ka dɔnnibaaw da ciba manton tafsirukɛlaba ninnu an b'a mɛn u da tafsiru senfɛ kira o kira n'a bɛ ala deli a b'a fɔ ko rabbi qala nuhun rabbi la tazar qala musa rabbi arini anzur ilayka ibrahima ko rabbi arini kayfa tuhyil mauta kira bɛ ka ala deli rabbi a ye karamɔgɔw ɲininka a hindu ye joli ye 202 o y'a numérologie ye rabbi bon n'i b'a fɛ ka alakira kadara dɔn bi haqqi muhammadin o fana bɛ bɛn 202 ma ala a kɛ kira kosɔn o fana bɛ bɛn 202 ma matila ilahi ne ka ala an k'o fana hindu bɔ
i b'a dɔn ko kɔlɔsitigi ninnu de bɛ kira valeur dɔn kɔlɔsi dunkew de bɛ alakira dɔn fɛn min don tɔw t'a dɔn mais kɔlɔsi dunkew y'a dɔn salatu kɛlaw ye kira dɔn ne ka ala n'i y'a hindu bɔ a bɛ bɛn 92 de ma ilahi 41 46 ilahi to kelen dɔ 46 46 ni 46 o bɛ bɛn 92 ma o de ye muhamadu ye kuma in kɔrɔ ye di ko n'i ye ala ɲini ka sɔrɔ i ma tɛmɛ muhamadu ko la i bɛ fɔ ala kɔ wa i kunna bɛ goya sɔrɔ cogo tɛ ala la n'i ma tɛmɛ kira fɛ yen a misaliya b'i n'a fɔ cɛɲa nin téléphone in cɛ ka ɲi mais ni téléphone t'i ɲɛkɔrɔ i t'i cɛɲa ye a la o mobili in cɛ ka ɲi ni mobili t'i ɲɛkɔrɔ i t'i cɛɲa in ye o télévision in cɛ ka ɲi n'a t'i ɲɛkɔrɔ i t'i cɛɲa ye o wa ala kira de ye fihi tajalla rabbuhu wa zahara ala fana ka alaya cɛɲa bɛ dɔn mun na n'i ye ala kira lajɛ i bɛ ala ka alaya ni ala ka cɛɲa dɔn ci b'a lajɛlen kɔfɛ o de kama nabi musa ko ala i bɛ ka muhamadu fɔ hali bi ne m'a faamu o don an daba masa ye nabi musa sɔn walaha 100 ani walaha 11 o bɛ musa bolo sariya walan tɛ dɛ gundo walan n'i b'a fɛ ka taama ji sanfɛ i kana tunu ji la i ka taama fo gɔngɔn ka wuli gundo min bɛ sɛbɛ i sen na o sɛbɛnnen tun bɛ walan kelen na n'i sɛgɛnna taama la i b'a fɛ ka pan i n'a fɔ kɔnɔ gundo min b'o kɛ o sɛbɛnnen bɛ walan kelen na kɔngɔ de y'i minɛ i b'a fɛ ka dumuni bɔ farakuru de la o bɛ kɛ ni ala tɔgɔ min ye o sɛbɛnnen bɛ walan kelen na minɔgɔ de b'i la i b'a fɛ ka ji bɔ farakuru la o gundo o sɛbɛnnen bɛ walan kelen na nin dakabana ala tɔgɔ ninnu o de kun sɛbɛnnen bɛ walan 100 ni walan 11 na ni ala ko musa i bɛ muhamadu dɔn wa keleya fɛ musa b'a fɔ ko ayi ma dɔn dɛ a fɔ n ye walan kelen sina ka pan a yɛrɛ ma o sera sanfɛ min kɛ o tununa a bɛ taama ji sanfɛ ni gundo min ye o de tun b'o walan na o tilala la a ko hali bi i m'a dɔn a ko ala hali bi n faranfasiya n hakili ma se k'a ye walan kelen wɛrɛ panna o tununa a ka gundo bɛ walan minnu na musa bɛ bɔ a yɛrɛ kalama walan panpanna a panpanna tuma o tuma n'a ko ma muhamadu dɔn walan dɔ bɛ pan a bɛ bɔ a yɛrɛ kalama walan tora walan saba a ko ala ko n y'a dɔn sisan n ye muhamadu dɔn sisan ala ko musa ni walan tun panna musa ne ala tun bɛ ka kiraya bɔsi la n b'i tɔgɔ effacer ka bɔ kunnadiya walan na k'i tɔgɔ sɛbɛn kunnagoya walan na k'i faga ka tila k'i don jahanɛmɛ na e kelen tɛ danfɛn o danfɛn n'o bɛ ne ala ɲini n'a tugura ne ala kɔ n'a nan'i dɔn ne ala ka da la n b'a filɛ n'a tɛ ala kira kɔfɛ aran na n b'a ka ɲuman bɛ segin a ma k'a don jahanɛmɛ kɔnɔ wala akhafu uqbaha n'olu fatura ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma an ka maakɔrɔw minnu bɛ ala k'an ɲɛmɛ u la denmisɛnw ala k'u lamɔsiri sirikumuso ani an balimamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. ale y'an don nabilayi musa ni alakira ka madrasa min na an bɛ to madrasa in kɔnɔ ka d'a kan n'an tora o kɔnɔ différence ye min ye musa ni alakira cɛ an b'a dɔn ala ka kiraw a ye nabi ɲuman 100 ani 24 a y'o de ci ka kira 300 ani 13 ci ka tɛmɛ ta ka 300 ni 13 in tɛntɛn ka 25 bɔ o la o 25 de tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a y'o de f'i ye a ko alakira ma minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka kira dɔw bɛ yen m'olu ka baro f'i ye alakira i tɛ fɛn dɔw ka ko la n ye mun ka baro bɔ i ye kuranɛ kɔnɔ o ye 25 ye mais ala ni alakira bɛ kuma ka sɔrɔ kuranɛ dɔrɔn tɛ donc e k'a faamuya k'a fɔ ko n'i tora k'a fɔ ko kira tɔw ko alakira t'o kalama i bɛ fili a ko de minhum man qasasna alayka n ye dɔw ka baro bɔ i ye kuranɛ in kɔnɔ
wa kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ yen m'olu ka baro bɔ i ye mais ala ni ala kɛra ka baro tɛ kuranɛ dɔrɔn ye baroda wɛrɛ b'u bolo min tɛ kuranɛ dɔrɔn ye o tuma la 25 min tɔgɔ nana kuranɛ kɔnɔ o fana ka fisa ni kira tɔw ye a tilala ka tɛmɛ ta k'a tɛntɛn ka 5 bɔ o la k'o 5 tɔgɔ da ko ulul azmi mina rusul o ulul azmi mina rusuli olu de ka fisa kira tɔw fana bɛɛ lajɛlen ye a ka sɔrɔ ka tɛmɛ ta k'a tɛntɛn ka ala kira ta ka bɔ o cɛ la sallallahu alaihi wasallam o fisa kira tɔw bɛɛ lajɛlen ye donc siga t'a la silamɛ bɛɛ bɛnnen don a la k'a fɔ danfɛn tɛ yen min ka fisa ala kira muhamadi sallallahu alaihi wasallam baba bɛ deli k'a fɔ an ye kuma bɛɛ ala kira a b'a ka kiraya la yani an fa adama ka na an bɛɛ bɔra an fa adama min na o tɛ baro ye o ye kuma de ye dalu bɛ min na ala kira b'a fɔ a ko kuntu nabiyan wa adamu munjadilun fi tiniyati ne kɛra ala ka nabi ɲuman ye kaban o y'a sɔrɔ an fa adama a bɔgɔ mɔnen don ka da a ma tereke fɔlɔ a ma kɛ adamaden ye fɔlɔ donc n'i bɛ fɛ ka ala kira dɔn sallallahu alaihi wasallam maa min ka kɔrɔ n'a fa ye o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam den min ka kɔrɔ a fa ye o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam o de la buseri ko k'i kana fɔ dɔrɔn ko ala don kana fɔ dɔrɔn ala don n'i m'a fɔ ala don n'i ye ko o ko fɔ o bɛɛ bɛ bɛn ni ala kira muhamadi ye sallallahu alaihi wasallam o kuma la aw bɛ fɛ ka dakuruɲɛ dama min fɔ kira tɔw olu bɛ min ɲini ala fɛ ka xaluwa kɛ su fɛ ka ala deli ala nin kɛɲɛ ala kira sigilen ala b'o di a ma musa b'a f'i ye kuranɛ kɔnɔ a b'a fɔ rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نصبحك كثيرا ونشكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا أنتو آية نوفي أنت يربلا وسر حليلا أي أمي مين نوفي وآية دمني أكو على مفي i ka dusukun labɛn ka a se ka a foni ka walawala kiraya baara a ka se k'o ta ala kira dalen sunɔgɔ la ka sɔrɔ a m'a ɲini ala fɛ ala y'o d'a ma a ko alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أمانيني كراتو موسى بك ميني على فه أبكو أود دي على كرامة كسر أمانيني موسى أبنا كم مينا ميقاتو لا بكم على فه abe ka boli de abe vitesse la abe nale fa be duru ala ko musa akera cogo di ako wa ajiltu ilayka rabbi litarda wa ajiltu ilayka rabbi litarda ala mbeka boli kana e muhammad alama ya sayka ya fama ala ne bɛ kan teliya kana ye ala fɛ yaasa i ka yafa ma ala kɛra dalen ka sɔrɔ a ma yafa kuma fɔ ala ye a ye jibirila ci a ma ka taa f'a ye inna fatahna laka fathan mubinan ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ألا يودي وينصرك الله نصرا عزيزا ألا يودي ألا كرم محمد ما كسر أمانيني نبي الله موسى أكو ألما أكو ألا ربي أرني أنظر إليك ala i yɛrɛ jirana n bɛ fɛ k'i ye ala ko musa ma innaka lan tarani
e Musa i tɛ se ka ne Ala ye ani ne Ala tɛ ye dimanche tɛmɛnen an tun bɛ mawuludu la Torokɔrɔbugu i komi ni Ala ye dossier talaw d'i ma ka ban e yɛrɛ bɛ taa retraite la dossier tala min tun b'an bolo o don o ye Baba ni Jabate ye u y'an ka bana furakɛ Alakira yeli la o de la anw m'an yɛrɛ bila kuma caman na parce que n'i ko Ala k'a t'i ye ko Alakira yelennen ye ko Alakira nalen k'a ko nurun anna yura ko Ala ye nɔɔrɔ de ye k'a bɛ se ka ye cogo di bon o de la ni karamɔgɔw bɛ sɔsɔli la jahiliw k'u da de minnu b'a fɔ k'a bɛ ye olu ko an tɛ taa hadisa wɛrɛ bɔ an tɛ taa fɛn wɛrɛ aw nana ni min ye an b'aw minɛ n'o de ye a sɛbɛncogo kelen in dɔrɔn don Alakira a k'o de ko nurun anna yura k'a ko ten ko Ala ye nɔɔrɔ ye k'a bɛ se ka kɛ cogo di ko ayi aw m'a faamuya de Muhamadu ko Ala in nuraniyun yura nuraniyun yura Ala nɔɔrɔman don a bɛ ye a bɛ ye o maa tɛ Ala ye diɲɛ de la yan o ye adamaden bɛɛ ye sinon lahara Ala bɛ ye o Ala ko wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira donc Ala bɛ ye o Alakira b'a fɔ hadisa la innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara laylatal badr aw bɛna Ala ye alqiyama jɔ don i n'a fɔ a bɛ kalo ye a su 14 su a bɛ cogoya min na a dafalen a b'a ye cogoya a bɛ Ala yɛrɛ ye donc yan de adamadenw hijabu donnen don aw n'a cɛ mais hijabu ma don Alakira n'a cɛ sallallahu alaihi wasallam ale hijabu tɛmɛ donc n'i ko Alakira tɛ se ka Ala ye o kuma la Alakira sallallahu alaihi wasallam Ala ye min fɔ kuranɛ la e yɛrɛ m'o faamuya parce que a ko ma kazabal fuadu ma ra'a ma kazabal fuadu ma ra'a Alakira Jibrila de ye aya o aya kalan kuranɛ la Jibrila de bɛ n'o fɔ Alakira ye sallallahu alaihi wasallam ne ko ni Jibrila y'a fɔ ni Alakira y'a fɔ maa o maa ko ye Jibrila ye maa b'a sɔsɔ donc sɔsɔli bɛ se ka kɛ kuma kelen min na o ye Ala ko de ye donc kana Jibrila kuma fɔ yan ni Ala ko o la ma kazabal fuadu ma ra'a a kan bɛ nin de ma a kan bɛ Alakira Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam et puis Ala bɛ nin fɔ circonstance min na o de la kuranɛ dɔnbagaw u b'a fɔ ko kuranɛ k'i b'a ayaw ta de k'a siyaku lajɛ k'a sibaku lajɛ aya min bɛna ka kɔ an ye ani aya min bɛna a kɔfɛ tuma dɔ la o b'i dɛmɛ kuranɛ nasi faamuyali la Ala kuma min na suratul Isra'ila a b'a fɔ an ye أكو بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أكو سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله أكو لماذا لنريه من آياتنا mesana yelen kene Alakira ye sababu jumɛn b'a la Ala obligé len tɛ k'a ka sababu fɔ an ye mais kuma dɔ la fana a b'a fɔ an ye yaasa an ka faamuya a ko n bɛ fɛ ka taa ni Alakira ye sallallahu alaihi wasallama ka taa n ka kabakow de yira a la Alakira seginnen a y'a fɔ an ye sura wɛrɛ kɔnɔ a ko wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa anteni shinofe iz yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha al basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra ako me yele ni Alakira ye dun jumɛn kama n bɛ fɛ ka taa n ka kabako de yira a la a seginne a ko Muhammadu kabakow la belebele Muhammadu y'o ye kabako la belebele a y'o ye kabako la belebele o bɛ se ka kɛ Jibril ye a k'a y'a ye de k'o don k'a ye kaman 600 b'a la k'a y'o bɛɛ de dayɛlɛ hali ni kaman miliyari b'a la Jibrila ye Jibrila de ye Jibrila ye Jibrila de ye ni kaman bɔra la ni kaman farala kan tɔgɔ wɛrɛ bɛ da la wa a bɛ kɛ Jibrila kelen o de
Jibril avec kaman kelen égal à Jibril avec kaman million kelen égal à Jibril o tɛ changer donc sɔsɔli bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn na o de ye ala ta ye parce que bɛɛ t'o ye yan ni ala k'o la a taara kabako la belebele a y'o ye o kuma la siga t'a la a ye fɛn min ye o de ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye o kuma la ni yɛrɛ digi kun ye la a ma fɔ ko Baba Jalo ye ala ye a ma fɔ ko Muhamadu Musa Jalo y'a ye a ma fɔ ko Tolo y'a ye a ma fɔ ko Hamidu y'a ye a fɔra ko alakira de y'a ye o de y'a ka ambassadeur ye ka na anw ma e bɛ ala min fɔ e bɛ kuranɛ ayaw minnu fɔ jɔn y'i kala o la ala y'a fɔ e de ye wa ala b'i dɔn yɛrɛ wa ala bɛ se ka kuma e fɛ ala bɛ kuma e fɛ wa a digi kun i la donc o kuma la Baba ye ka kumaw kɔnɔ fɛn min wulila ka d'a kan ne kun ye walanda wɛrɛ de labɛn bi parce que ko wɛrɛ de bɛ jamana in kɔnɔ samedi tɛmɛnen an balimamusow marchera ko sisan musow ka droit a violer la tiɲɛ na a violer la parce que musow kɔsa in na muso damadama bugɔra fo k'u faga bon i komi anw ka diinɛ kɔnɔ aya bɛ yen min b'a fɔ ko muso bɛ se ka bugɔ o kuma la o kɛn bɛ ka kɛ sababu ye ni kojugu o kojugu kɛra ni maa dɔ ye bɔmu dɔ a yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ siri i faga u b'a fɔ silamɛw don ni dɔ y'a muso faga u b'a fɔ ko silamɛw don k'a sɔrɔ n'i y'a sababu lajɛ i b'a sɔrɔ silamɛ ko tɛ c'est vrai ala y'a fɔ suratu nisa'i kɔnɔ a ko wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna allaha kana aliyan kabira ako muso munun be ni aw cɛw bɛ siran olu ka murutili ɲɛ n'i y'a dɔn i muso a ka fɔtaw tɛ ka bɛn a ka kɛtaw tɛ bɛn silamɛya ye solution dɔ proposer o solution ye jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ ko fa'izuhunna a y'u waaju i ka muso in sigi k'a balima dɔ sigi walima ka alimami sigi walima ka waajulikɛla sigi walima a bɛ malo maa min na k'o sigi k'a fɔ n balimamuso in sisan ne kɔni bɛ ka fili muso ma a ka taabolo in ma nin faamuya a daminɛ ni waajuli ye ko n'i ye waajuli kɛ 1 2 3 o ma nafa ɲa o kuma la fahjuruhunna fil madaji ni muso a bɛ da dilan min kan e ka n'i da o kan a kɛrɛfɛ e ka to ka taa si salon kɔnɔ ni hɔrɔnmuso don hɔrɔnmuso min tɛ jɛnayakɛla ye n'a cɛ y'i yɛrɛ tigɛ a la a bɛ sababu bɛɛ kɛ yaasa cɛ ka o tigɛli o dabila muso ɲɛnama o kuma la ala y'o fana kɛ solution dɔ ye a ko n'o ma ɲa k'o kuma la k'i bɛ se ka se étape 3nan ma k'o ye bugɔli ye mais yan nɔ dɔnnikɛlaw b'a f'i ye Abdulahi ibn Abbas b'a f'i ye hibrul umma wa turjumanul Qur'an a b'a f'i ye ko muso ko n'a bɛ bugɔ k'i b'a bugɔ ni mun ye gɛɲɛ tɛ bere tɛ yirinkunamani busan tɛ a tɔgɔ o si tɛ k'i b'a bugɔ ni i b'i ɲin tereke ni gɛsɛ min ye k'i b'a bugɔ n'o ye o bɛ mɔnɛ bɔ o kuma la gɛsɛ min b'anw bolo sa o ye bɔrɔsi ye k'i b'a bugɔ n'i ka bɔrɔsi ye bɔrɔsi bɛ se ka maa bugɔ wa dɔnnikɛlaw b'a f'i ye k'o yɛrɛ to yen ko parce que kuranɛ la fɛn dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ala bɛ maaw yamaruya a bɛ na ni bisiyagil amr mais a maaw yamaruyalen tɛ k'a kɛ i b'o dɔ dɔn kuranɛ n'i taara suratul bakara kɔnɔ ala b'a fɔ an ye a b'a fɔ ya ayyuhal ladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu aw silamɛw n'a ye juru ta ɲɔgɔn bolo a ye waati fɔ juru in sarali la o kuma la a y'a sɛbɛn mais yan nɔ ne bɛ se ka juru ta ba b'a fɛ a b'a fɔ n kɔrɔkɛ mago bɛ wari la o kuma la n mago tɛ k'o sɛbɛn e ka nin minɛ n'i y'a sɔrɔ don min na i bɛ na n'a ye donc baba t'a fɔ ne k'a sɛbɛn ne yɛrɛ t'a fɔ n k'a sɛbɛn pourtant kuranɛ ko ko k'a sɛbɛn a sɛbɛnbaliya yali an bɛ jurumu sɔrɔ wa an tɛ jurumu sɔrɔ o kuma la nin nana bi siyagil amr mais baara kɛ tɛ kɛ n'a ye o kuma la n'an y'a lajɛ
maa min ye kuranɛ faamuya ni bɛɛ ye ni kuranɛ jiginna o yɛrɛ kan n'a jigintɔ la ni ala b'a a yɛrɛ rassuré k'a fɔ i hakili sigi Muhamad a to ten la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna alayna bayana. O Muhammad sallallahu alaihi wasallam maa tɛ min ye kuranɛ faamuya ka tɛmɛ alakira kan. O alakira yali a delila ka muso dɔ bugɔ wa? Alakira yɛrɛ ka paratigi la a ye muso furu, alakira ye muso min furu muso 12, muso 9 ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakira bolo siɲɛ yɔrɔ kelen na. Nin bɛɛ y'a muso ye 9. Mais n'i y'a jateminɛ alakira yɛrɛ y'a si fanba kɛ polygamy de la n'o ye ka to ni muso kelen ye. Alakira bɛ an ba Khadija furu don min na ale yɛrɛ bɛ san joli la? Alakira bɛ san 25 la, an ba Khadija bɛ san 40 na. Ani an ba Khadija ye san joli kɛ ɲɔgɔn bolo? San 28 ani an ba Khadija y'o kɛ ɲɔgɔn bolo. Polygamy kuma ma fɔ. O kuma la an ba Khadija fatolen n'i ye 28 k'o fara 25 kan o ye joli ye? O ye 53 ye. Donc alakira sallallahu alaihi wasallam a ye san 10 ɲɔgɔnna dɔrɔn de kɛ a si la a ye muso caman furu min na. Sinon san 53 a y'o kɛ ni muso kelen de ye n'o ye an ba Khadija ye. Donc ni maa minnu b'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko muso ko a bɛ hakɛ to ko muso ko de tun bɛ a la ni muso ko bɛ maa la a bɛ dɔn san 25 ka taa bila san 50 o de y'a juguya waati ye. Ɔ maa min dɔnna ni danaya ye o waati la ka to ni muso kelen ye fo o muso kelen ka faatu balimaw yɛrɛ de k'a fɔ Muhamadu an bɛ muso wɛrɛ ɲini ka d'i ma i kana to nin cogo la. O kuma la an b'a dɔn o ta tɛ muso alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ta tɛ muso ko ye. Donc alakira alayhi salatu wasalam a ma deli ka muso kelen tɛ yen alakira delila ka muso min bugɔ ayi a y'a si bɛɛ lajɛlen kɛ tan ni musow dafalen a cayalen muso ninnu ye ko bɛɛ da alakira kan sallallahu alaihi wasallam. Kuma dɔ la musow tun bɛ alakira sanctionné k'a bila a ka da dugu ma a bila a ka da dugu ma fo Seydina Umar nan'u kama a bɔ a bɛ nin de kɛ sisan. Parce que kuranɛ an bɛ silamɛya sariyaw dafara ala kumana ala kira fɛ ko fɛn tɛ furu bilen o de b'aw jafari a b'a fɔ a bɛ nin kɛ Muhamad la sallallahu alaihi wasallam. Donc an ka laɲini ye min ye dɔrɔn bi in na fɔlɔ critères dɔ de tun bɛ yen anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ yan ni maa bɛ muso furu n'i taara du min kɔnɔ u b'a fɔ ko karisa ye jɔn den ye min nana an den nɔfɛ jɔn den don a bɔ dugu jumɛn na a fa ye jɔn ye a ba ye jɔn ye u ka kabila yɔrɔ jumɛn ye pour que k'a dɔn maa min don maa min bɛna den furu o de ye critère ye kunun. Mais bi critère bɛɛ kɛra wariko de ye a bɛ mun baara la a bɛ se an den yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ wa ko nin k'a bɛ baara kɛ banque dɔ la o kuma la ɲɛɲini t'a la a fa ye silamɛ a ba ye silamɛ k'a fɔ yɛrɛ ko bi maa bɛna bɔ e den nɔfɛ i k'a fɔ ko hali silamɛ don wa o kuma kɔni an famana k'o mɛn an tulo la an famana k'o mɛn an tulo la o kuma la maa dɔ ye waritigi ye bi fɛn b'o bolo mais o tɛ hɔrɔn ye dɛ dɔ bɛ yen dɔrɔmɛ t'o bolo n'i y'i den d'o ma o b'i den sutura o n'i den bɛ balo hɛrɛ la u bɛ den minnu wolo o bɛ kɛ duwawudenw ye o bɛ kɛ barikadenw ye an ɲɛ bɛ étage minnu na a kɛrɛfɛ yan Janjigila yan an ɲɛ bɛ minnu na Mayanbugu la nin si faw ma si étage kɔnɔ ninnu ye fantanden 2 de ye u sabalila ka to ala kɔrɔ ka jogojuguw dabila u fa n'u ba y'u di ɲɔgɔn ma u sabalila o la u kun tɛ ɲɔgɔn dɔn u ma deli ka taa sinima na ɲɔgɔn fɛ u ma deli ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ u sabalila o kɔrɔ ala ye den barikalenw d'o ma. O kuma la anw ye kibaruya mun sɔrɔ denmisɛnnin min sara muso min sara ni jalolaka don n'ale de pere sara yanni laban in ta a cɛ n'a muso de tora kuma la dɔrɔn a ye marifa bɔ ka ci muso la jalomuso min n'o ta kɛra salon a ye muso de sɔgɔ k'a sɔgɔ ka muru turuturu a la dɔɔni k'a turuturu a la turuli 20 kɔ k'a terroriser fo k'a ni bɔ a la. Mais cɛ sugu jumɛn don n'i y'a furu wajulikɛla ma walima alimami ma o bɛ nin k'a la wa mais n'i y'a furu dɔrɔgutala ma ko wari de b'o bolo ko critère bi ko wariko de don
ni dorokutala y'i sɔgɔ kana fɔ k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko kuranɛ ko maaw ka maa bugɔ kuranɛ jiginna maa min kan n'o y'a faamuya bɛɛ ye n'o ye Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ma deli ka muso bugɔ silamɛw wajulikɛlaw sigilen don an bɛ bɔ ni kuma ye ni kuma laban min ye o ye kuma fila ye o kuma fɔlɔ ye mun ye Alakira ka du kɔnɔ i k'a dɔn ni kɛlɛ kun kɛra parce que n'i ko couple o couple cɛ ni muso o cɛ ni muso diɲɛ kɔnɔ a bɛ bila ɲɔgɔn na n'i y'i muso furu walijuma n'i y'a furu hali kira ma don dɔ la u bɛ bila ɲɔgɔn na o ye adamadenya yɛrɛ tabiya ye o ye couple bɛɛ ye don dɔ la Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani an ba Aisha fɔra ɲɔgɔn kɔ u ma se ka ɲɔgɔn faamuya pour que i k'a dɔn silamɛya bɛ min proposer parce que silamɛya ko anw ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Alakira de y'anw ka modèle ye an b'o de lajɛ ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an tɛ fili o kuma la i b'a lajɛ ni kɛlɛ de la ka kɛ Alakira n'a musow cɛ u y'a régler cogo di yaasa an yɛrɛ k'an taw régler ten yaasa fagali min bɛ kɛ bi o ka bɔ a la an k'a dɔn k'a fɔ o tɛ silamɛya ka laɲini ye Alakira ni an ba Aisha fɔra ɲɔgɔn kɔ u bɛnna mun kan i komi an yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamuya silamɛya ko ten ko ni cɛ ni muso n'a ma ɲɔgɔn faamuya a bɛ se ka maa bilo ani ɲɔgɔn cɛ fabasu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma ni aw fila ma bɛn cɛ bɛ mɔgɔ kelen di muso bɛ maa kelen di ka bɔ a somɔgɔw la dalen don maa min na walima ne b'a fɔ ayiwa ne dalen don Baba Jalo de la o kuma la ale yɛrɛ fana dalen don o la o kuma la Baba bɛ na a bɛ kuma ne ni muso cɛ Alakira ni an ba Aisha ma ɲɔgɔn faamuya o kuma la u bɛnna mun kan ayiwa an ka Abubakiri wele o kana kɛ arbitre ye Abubakiri o de ye Alakira terikɛ ye o de ye Alakira burankɛ yɛrɛ fana ye o de ye Aisha fa ye Aisha ko ne fa de bɛna arbitrage la alhamdulillah n b'a dɔn n fa kɔni tɛ bin kan o kuma la Alakira n sɔnna Alakira ni Abubakiri donna Alakira ka so sallallahu alaihi wasallam Aisha ko k'a bɛ kɛlɛ ɲɛfɔ Abubakiri ko sabali Alakira fana ko ayiwa Abubakiri n lamɛn Aisha ko ayi ne de pere y'a fɔ n ko n b'a fɔ a ko ayi a to n pere kan ta fɔ nin ko non ayi ne de y'a kuma daminɛ i b'a to n bɛ n ta fɔ nin ko non ayi a ko he i nɛminɛ a to Alakira k'a ta fɔ ale ɲɛ t'a la ko Alakira muso don ale ɲɛ b'a la k'a denmuso de don ale ɲɛ bɛ denya de la a ko a to Alakira k'a fɔ an ba Aisha ye mun fɔ yan an ba Aisha ye kuma min fɔ ni cɛ ni muso ni furu hakɛ tɛ a jurumu kun bɛ bonya hali Firawuna ye min fɔ ye parce que a ko o kuma la n sɔnna Abubakiri komi ko n fa komi ko Alakira pere k'a ta ɲɛfɔ n sɔnna mais bi charte condition de b'a la charte kelen b'a la Alakira n'i a ma ɲɛ k'i pere de b'a fɔ i k'a fɔ mais i k'a fɔ a ɲɛ kan Alakira ma ko k'a fɔ a ɲɛ kan Abubakiri jɔlen tora a bɛ k'a bolo labɛn a bɛna daji k'a tɛgɛ la Alakira ma Muhamadu Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin ko k'a fɔ a ɲɛ kan yali i delila k'a ka nkalontigɛ de mɛn n'i b'a fɔ k'a k'a fɔ a ɲɛ kan ale y'i bolo labɛn ka i bolo bɔ k'a bɛna fara a denmuso tulo kɔrɔ n'o ye an ba Aisha ye Alakira muso an ba Aisha y'i pan a y'i pan ka bɔ ale kɛrɛfɛ ka t'i jɔ Alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam k'i bolo fila da Alakira kama a bɛ yan wele bamanankan na cogo di jagi voilà k'i bolo da jagi la k'i jɔ a bolo fila dalen Alakira jagi la sallallahu alaihi Alakira ko Abubakar a kɛra cogo di ne mun ye kana muso bugɔ fo n ka so a ko Alakira a ye min fɔ e m'a mɛn wa a ko a kuma la yali e ye arbitre de ye wa e welela k'i ka kɛ arbitre de ye e ye arbitre de ye wa e ye juge de ye an ko i k'an ka kɛlɛ fara de mais e ka fara dɔ kan fo dɔ in i b'o yɛrɛ bugɔ Abubakiri n'o don i sen bɔ a la ne ni muso ka kɛlɛ banna e ka t'i ka so o ye nin jogo ɲuman de ye Alakira la o y'a to olu yɛrɛ y'o ladege an bɛ taa
Seydina Umar ka so Seydina Umar kamalenkɔrɔ belebele falen jamanjan kun don a janya dɔ b'a mètre 2 sanfɛ historien b'a fɔ Seydina Umar ne bɛ so sanfɛ i sigilen don ale yɛrɛ jɔlen don a tɛ foyi sanfɛ e ni Seydina Umar bɛ kɛ i n'a fɔ ne ni e tilennen don ɲɔgɔn ma cogoya min na dɔ de nana a muso ye i pɛrɛn a kunna i b'a dɔn an muso ka kuma an ma don dɔ la o ye fitinɛ ye anw fɛ an balaka nira i komi an yɛrɛ b'u ka da la bi sinon u fana ka ko dɔ ko man ɲi kuma dɔ la kuma bɛɛ tɛ mɛ kuma dɔ la u ka kalan o kuma la ni muso a y'i pɛrɛn ale kunna a ma ɲɛ sɔrɔ o la a taara Seydina Umar de ka so k'a bɛ taa kangari da parce que Umar de ye kamalenkɔrɔ falen ye i b'a sɔrɔ Umar kɔni n'a muso ye nin k'a la a b'a muso minɛ k'a kari de o kuma la ne bɛ taa leçon ta Umar de fɛ yen pour que n bɛ min da n muso kan n ka sɔrɔ ka n'o kɛ a taara Seydina Umar ka so u y'a annoncé Seydina Umar ye ale sigilen min kɛ a tulo b'a la Seydina Umar muso o bɛ pɛrɛn na o bɛ kuma fɔla Seydina Umar ma ayi ale yɛrɛ ta tɛ se k'o fɔ a ma abada o kuma la a wulila belebele jamanja falen cɛ wulila k'a bɛ taa so Seydina Umar fana bɔra a bɛ muso la sabalila muso tɛ sɔnna Seydina Umar ye pas dama dama kɛ ka na cɛ nɔfɛ o y'a sɔrɔ cɛ bɛ ka taa a ko a ma fɔ k'e de bɛ ne kɔ a ko tiɲɛ don a ko Seydina Umar ne nana e fɛ yen k'e ye dɔgɔtɔrɔ ye k'i ka n furakɛ mais n y'a sɔrɔ bana min b'e la ne ta ka fisa e ta ye ne ka fura t'e bolo e se ka ne furakɛ o de la ne bɛ taa so Seydina Umar ko a ko sabali a ko an ka taa so kɔnɔ a y'a tɛgɛ minɛ u taara so kɔnɔ u donna u sigi Seydina Umar ko i dantigɛ a ko Umar ye min f'i ye o dɔrɔn don ne muso de y'a pɛrɛn kunna bi wallahi a ma bɛn ma a bɛ ne ɲɛna ko ni n nana e fɛ i b'a fɔ n kan k'a cɛ ta cogoya min na n kan ka gɛɲɛ hakɛ min bɔ a la k'i bɛna o de fɔ n ɲɛna ne nan'a sɔrɔ e yɛrɛ ta b'i pɛrɛnna i kunna cogoya min na o ka bon ne ta ye o de la ne ko n ko ne ka bana fura t'e bolo n bɛ taa Seydina Umar ko a ko n balimakɛ i bɛ n lamɛn wa a ko n b'i lamɛn a ko e ɲɛ bɛ ne muso min na nin ye i ɲɛ bɛ n den minnu na yan olu bɛɛ ba de ye nin ye n denw ba don kelen a ko i bolo kuru a ko i ɲɛ b'a la n den minnu filɛ ale de ye sin di a bɛɛ ma a ko i ɲɛ b'a la don o don daraka tilelefana surafana nin de b'a tobi ka di ne ma i ɲɛ b'a la ni ne Umar bɛ misiri kɔnɔ n bɛ fini min don gana ni muso in de bɛ fini ninnu ko k'a bila lihala ɲuman na n ka taa misiri kɔnɔ a ko ni muso in ne n ye adamaden de ye nɛgɛlaw de bɛ na o nɛgɛla dilan yɔrɔ k'a sɔrɔ n bɛ baraji sɔrɔ a dilanni na ni muso in don a y'a dandan k'a dandan k'a dandan cɛ ko a ko Umar k'a cayara sa dɛ a ko tiɲɛ don a ko k'o kuma la e ye min fɔ sisan muso ye mun de kɛ a ko k'a y'a pɛrɛn i kunna a ko k'o ye juguman ye a ko o ye juguman ba ye ko mais ko juguman joli don a ko kelen a ko ayiwa nin ye nin juguman kelen kɛ ne la a ye ɲuman minnu kɛ a bɛ ɲuman minnu kɛ a bɛ ɲuman minnu kɛ a bɛ ɲuman minnu kɛ sisan ne y'o jate i ye e yɛrɛ y'o caman jate i tɛgɛ la k'a fɔ maa min ye nin ɲuman caman k'i ye n'o filila ka juguman kelen kɛ ne ɲinana k'a delila ka ɲuman caman kɛ i taar'o bugɔ walima i taar'o neni walima i taar'o buruja o kama est ce que e ye maa hakiliman ye ayi sabali kana foyi k'u la tɛ dɛ an balimamuso ninnu fana man ɲi kuma dɔ la koyi nin kana kɛ sababu ye ko ayiwa ko alimami ye min fɔ o don k'i m'o mɛn i ka taa kataba naani da an balimakɛ ka so kɔnɔ o fana tɛ dalu ye dɛ o ka f'u ye u k'o mɛn u tulo la mais silamɛya ye min fɔ dɔrɔn n'an b'o kɛ kuma datugulan ye furu wallahi wɔyɔ tɛ ayi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma a sigilen don mun kan kanu ani hinɛ parce que waati dɔ bɛna se kanu in bɛ ban
aw kurakurani ay ala tɛ fɛ maaw ka mɛn baro la u fɛ mais waati dɔ bɛna se hali aw ɲɛ dali ɲɔgɔn kan n'a ma farati a bɛ sitanɛ o waati la hinɛ de kan k'o baara kɛ o waati la o b'a sɔrɔ kanu banna hinɛ de bɛ yen o de la alakira alayhi salatu wasalam a bɛ fatu a ye kuma laban min fɔ mantonw ye a ko allaha fi nisa men sara aw la ni musow ye allaha wa ma malakat aymanukum ay musow minnu n'a y'u daga aw ye ni ala ka kuranɛ ye yatimaw don u y'u faw bila k'u baw bila ka na aw fɛ yen a y'a hakili to o la o tuma la silamɛya ye min proposé furu kɔnɔ o de ye kanu ani hinɛ ye n'an seginn'o ma ka segin an ka danbew ma an kun ka maa bɛ furu kɛ yɔrɔ min na k'o dɔn k'i furu ɲɔgɔn woloma hali ni fantan don walahi fantan caman bɛ yen danbetigiw don dɛ walahi fantan caman bɛ yen hɔrɔnw don dɛ wallahi maa dɔ bɛ yen surafana tɛ to b'a ka so mais wallahi a danbe b'a bolo dɛ a kɛn bɛ k'a danbe kɔlɔsi dɛ ɔ n'an y'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ wariko ye o de la an denw bɛ faga o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam Seydina Ali ko a ko n bɛ kangari min da aw ye silamɛw a ko den ye ala ka danaya ye ala ka fɛn don ala bɛ dɔw jɛ a la ala ka sɔnni don a ko la tuzawwij bintaka illa li taqiyyin in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam tazlimaha a ko kan'i den furu maa si ma fo maa min bɛ siran ala ɲɛ hali ni wari t'a tigi bolo Seydina Ali ko ten la tuzawwij bintaka illa li taqiyyin fo maa min bɛ siran ala ɲɛ n'i den furu maa ma min bɛ siran ala ɲɛ n'a kɛra i den fɛ a b'i den bonya wa n'a yɛrɛ ma k'i den fɛ n'i den ye ko dɔw k'a la min b'a tɔɔrɔ o cayara a ye den kɔn a tɛ sɔn k'a tɔɲɔ abada ala ka jɔn dɔ bɛ yen a muso ye diɲɛ kataba naani bɛɛ d'a kan fo a silamɛ minnu bɛ seli misiri la olu nana wele karisa ne ko i tɛ jɛ muso kelen in kɔ wa i tɛ nin furusa wa ala ye furusa fana daga a ye mun fɔ a ko n bɛ siran wallahi a ko ni t'a fɛ bilen mais akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghayri fa akunu sababan fi darari ibadillahi salihin a ko wallahi n bɛ siran fɛn kelen de ɲɛ muso in bɛ ka kataba naani min dan kan n bɛ sabala jugu kɔrɔ wallahi n bɛ siran fɛn kelen de ɲɛ ni tɛ muso in fɛ bilen ni ne y'a furu sa sisan cɛ dɔ b'a ye o bɛ ɲɛbɔ a fɛ n tɛ keleya o la dɛ a bɛ min da ne kan a bɛna t'o kataba naani ɲɔgɔn kelen da o kan n'o kɛra ne de kɛra sababu ye ka ala ka jɔn dɔ se kojugu ma ne bɛ sabala kɔrɔ a bɛ min da ne kan a ka to ne ma maa wɛrɛ kana dɔ wɛrɛ sɔrɔ a la i ma ala ka silamɛw ye kunu u tɛ fɛ hali maa wɛrɛ u silamɛɲɔgɔn ka tɔɔrɔ sɔrɔ u bɛ fɛ olu k'a bɛɛ sɔrɔ o tuma la an bɛ ala deli kuma janyana karamɔgɔw ka yafa ma ya rabbi san caman ta bɛ ala bolo ala k'o yira an na baba ye min fɔ wajulikɛlaw minnu bɛna wajuli kɛ u fana bɛ ko caman de bila u b'u ka baaraw de bila ka na o tuma la u ni fɛn min ka kan o ye bonya ye u ni fɛn min ka kan surtout n'u bɛ kuma u k'a dɔn u nana maa mun fɛ ka kuma u fɛ olu hakili bɛ kuma in na kuma ka lamɛn kuma nafama minnu bɛ fɔ yan n'i bɔra i ka so ka n'o kama i k'i sigi i k'o lamɛn ni tilali bɛ kɛ ni ko o ko bɛ kɛ o bɛɛ ye ko ɲuman ye mais i jilaja min bɛ fɔ i k'o lamɛn yaasa i ka walanda sɔrɔ ka taa so mawuludu yɛrɛ dabɔra o de kama ya rabbi ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka batow labi ka haminakow nɔgɔya ala kira barika kama haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh san mugan ni kelen de ɲinɛ san mugan ni kelen de ɲinɛ san o san i b'a fɔ dɔ de bɛ fara kan san o san dɔ de bɛ fara jama kan san o san dɔ de bɛ fara san kɔrɔta kan ala barika la baba jalo ye ala kira ka vi fɔ ala kira n'a musow ni ɲɔgɔn cɛ ala kira b'a ka denbaya mara cogoya min na ala kira n'a musow bɛ cogoya min na yanni mɔgɔw kan k'i musow mara cogoya min na ala kira y'a musow mara cogoya min na baba jalo donna k'o bɛɛ kuma na silamɛ musow kan k'i comporter cogoya min na silamɛ muso min ka fɛn o fɛn baba jalo da don o kuma bɛɛ de la k'o fɔ an ɲɛna ladilikan bɛ n bolo n b'a fɔ mali muso bɛɛ ka na an ka kalan kɛ kalan de ka ɲi o de ye ko ye min bɛ laban alakira ko o de ye ko ye min bɛ laban an bɛ fɛn o fɛn min na an ka kalan kɛ ni mɔgɔ kalanna i bɛ fɛn caman sɔrɔ hakili caman sɔrɔ n b'a fɔ ala k'an ka jamana sumaya ala k'an ka dugu sumaya ala k'an ka quartier sumaya k'an ka duw sumaya ani silamɛ du bɛɛ ala ka silamɛya dɛmɛ k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ ka kafiriya nagasi ala k'an laban ɲɛ ka alijana firidawusi nɔgɔya
ala kira bonya na barka koso salli ala rasuli. Alhamdulillah rabbil alamin. Muhammad Musa Jallow asarabi ala de bolo ka ɲini ala fɛ nin laseli minnu ni u kɛra ala k'a kɛ ninnu barika kama ka cɛ bɛn ani kelenya don an ka jamana in kɔnɔ ka jamanadenw don da kelen ni ka u bɔ da kelen ni mawludu barika ye ala min ye ebola bɔ an ka jamana kɔnɔ ni mawludu ye yarabi ala kɛ jamana in basigi ne o mawludu kelen in barika ye ni mawludu kɛlaw barika ye a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum. Wanga alatano Laila subhanallah Wanga kirabatano Laila subhanallah Wanga alabatu Laila subhanallah Wanga kirabalame Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah